Maliba TV1 jabarani filɛbagaw aw bisimila aw ka kunnafoni sen telimanw sanfɛ. Denmisɛnw ni musow ka lafiya bolofara min bɛ n'an ko a ma ko Office national de la santé de la reproduction ONASER bakuruba la, olu bɔra ka hakilina ni ladilikan dɔ yira ka ɲɛsin denmisɛnw ni musow ma min bɛ tali kɛ u ka kalo kɛnɛyali ɲɛbila baaraw kan. Ka d'a kan nin ye kalo kɛrɛnkɛrɛnnen ye san 2026 ale kɔnɔna la min bɛ tali kɛ kɛnɛya ɲuman ni bonya taabolo bɛ sɔrɔ cogo min, ani fana ka dɔ fara denmisɛnw ka dɔnniya ani u ka baara taabolo kan cogoya min na. Lasigi kɛra ka bɛn tɛnɛn ma juin kalo tile 8 san 2026. An bɛ taa lakanako ale kɔnɔna la, Mali wolokansigi tabaw ye san sɔrɔ jatigɛwale maa caman kan Mali fan caman kɔni o fɛ. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la Gao ni Kaye mara la sanfɛ kɛlɛ ale senfɛ. A yirala ko Gao tilebiyanfan kɔni o fɛ Ndoro mara kɔnɔna u sera ka maa caman kɔni ka o bɔ baara la ani fana ka u ka moto caman ko o alaki fo ka taa se u ka camion ma u bɛ se ka baara kɛ min na kosɛbɛ. A kɛra karidon na juin kalo tile 7 san 2026. Laseli kɛra chef état major général des armées fɛ ntɛnɛn juin kalo tile 8 san 2026. Kunnafoni kuncɛla an bɛ taa Bɛnɛ ale kɔnɔna la. Bɛnɛ jamana kuntigi Romuald Wardani bɛ ka taama dɔ kɛ ka jɛɲɔgɔnya ɲini jamana saba ale ni ɲɔgɔn cɛ juin kalo tile 9 san 2026. Mali, Senegal ani Guinée Bissau. Taama in bɛ tali kɛ bolodi ɲɔgɔnma ani baaraɲɔgɔnya bɛ sabati cogo min na ni jamana saba ale ni u ɲɔgɔn cɛ cogoya min na. Ani fana min ye jagoko ni sɔrɔko ye u bɛ se ka jɛ ka o sɔrɔ cakɛbon kelen na cogoya min na. Maliba TV1 jabarani filɛbagaw ne bɛ dansigi kɛ an ka bi kunnafoni sen telimanw na. Ni Ala sɔnna ma aw ni ne an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ni kɛnɛ kelen kan ne ni waati kelen na diɲɛ waati wɛrɛ. Aw k'an bɛn.